ɲɛmɔgɔ fɔlɔ de pour qu'a ye plan kelen min kɛ a bɛna kɔnɔ appliquer anw fɛ yan depuis même les personnes Anadif c'est l'auteur du Soudan net non ale de kun bilala ka na Mali tila Algérie i b'a dɔn min ma Algérie ma deli ka kan e ka Algérie voisin dɔ fɔ Algérie ni min ka di ni caman man di minɛ i hakili la mun man caman tɛ dɛ ma an ka filaya wala an ka fɔ maninkaya la ani min ka di mɔgɔ si parce que depuis la création de l'Algérie Algérie français tun ye Algérie bisigi de k'a tɛna indépendance tɛna na ma bɛ k'u ka territoire de français le territoire o de kosɔn u y'a tigɛ Mali kun k'a tigɛ Mauritanie kun k'a tigɛ Maroc kun k'a tigɛ Libye kun k'a tigɛ Tunisie kun k'o bɛɛ k'u ta ye c'est pourquoi c'est le territoire le plus étendu en Afrique aujourd'hui o ka bɔ a la Algérie k'a fɔ k'a bɛ Kabili ko problème fɔ anw ɲɛna n'aw b'o wele ko Touareg k'a sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn karisa arabisation à outrance anw de jamana ethnie bɛɛ la caman ba ye parce que sûrement kɛmɛ anw taara fo 60 ni dɔɔnin mais fɛn bɛɛ ko arabukan arabu culture an ka culture de kɔni en 82 tile kelen o ye cidiya mɔgɔ 152 de faga ka mɔgɔ 50 ni kɔ blessé foyi ma bɔ a la Algérie ma se ka du kilancɛ mɔgɔ min ye e de kan ka autonomie d'o ma ou bien mɔgɔ min t'a sûrement 100 mɔgɔ 5 kabako dɔn Algérie bɛ se ka mun de sɔn anw ma Touaregu minɛ cogo la mais si c'est un pays ami pourquoi rebelle ninnu ka bureau officiel b'u fɛ yen munna de voilà munna Algérie jijalen accord ko la ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan ka tɛmɛ Touaregu yɛrɛ kan munna an ye Kidali minɛ don min a ka sema ɲɛmɔgɔ a ye mun de fɔ k'Algérie y'olu janfa hakilima bɛɛ y'a faamuya k'Algérie y'olu janfa lapsus de don mais a bɛ tableau bɛɛ d'i ma donc Algérie de tun y'aw jigi comme avec les Sahraouis u tun bɛ Sahraoui formé cogo min na ka Polisario ka base bɛ yen a formation bɛ yen équipement c'était la même chose avec des Touaregs ce n'est pas seulement u tun bɛ réfugiés d'u ma hali à un moment a tun bɛ transiter Algérie de fɛ parce que le renseignement u ka chef ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn a bɛɛ bɛ baara kɛ Algérie ni Algérie renseignement ils sont comme des frères des amis des frères de maison non la terroriste ni Algérie renseignement extérieur n'o baara kɛ bi bon c'est l'Algérie le problème. Algérie fana y'u bisimila. Algérie y'u bisimila accord d'Alger de bɛ Algérie arrangé parce que ala n ka bassin gazelle mun filɛ nin ye n'i y'a ta sisan ni kelen bɛ Algérie kun 7 ni kɔ o de b'anw kun k'Algérie deuxième fournisseur en Europe n'olu kelen sûrement kelen o 7 b'anw kun finalement jɔn de bɛ kɛ n'a ye an y'an ka gazoduc proposition kɛ Algérie n k'a to an n'olu de ka surun ɲɔgɔn na ka bɔ n kɔrɔ Tessalite k'a digi ka na mer Méditerranée na o ko ɲɛti ma sɔn mun bɛ Algérie c'est Polisario Sahara occidental parce que accès b'u bolo mer Méditerranée dɔrɔn la mer nin ka dɔgɔ a donda n'a bɔda contrôler len don ale de bɛ fɛ ka ambition de puissance régionale min b'ale la f'a ka accès sɔrɔ Atlantique la au moins kelen pe min bɛ Saharawi de ye parce que Mauritanie b'a ka domination kɔnɔ donc depuis ka Polisario ko problème daminɛ ale fana de jijalen kɛlɛ ko o de b'a ni Maroc cɛ gɛlɛya k'a sɔrɔ avant l'arrivée des Espagnols Maroc ka territoire de dun comme u y'a kan sisan dans les années 50 u ye walata min na u ye même aw bɛ Sunjata ka histoire dɔn la capitale de l'empire Soso c'est où maintenant c'est en Mauritanie a ma mun sɔrɔ c'est l'histoire du Mali a dabɔlen don a kama mun bɛ empire Soso capitale c'est Mauritanie ta yala a dabɔla a kama avant de nous donner l'indépendance fɛn fɛn bɛ se ka kan ka source de fierté u y'a bɛɛ tigɛ ka bɔ an bolo aujourd'hui walata o mɛma o a bɛɛ bɛ Mauritanie fɛ bi a y'a bon Mauritanie population écrasante majorité 80% jɔn de don an ka marakaw tɛ yan u ye ɲinan sɔrɔ cogo di nin tɛ bi ko ye koyi maliyɛn min bɛ pɛlɛ la fɛn na ne b'a fɔ bon jamana kɔnɔ yɛrɛ ni nin fana ma kɛ min bɛ baara la o tɛ courage sɔrɔ quoi parce que n bɛ Russie ka exemple ta tuma bɛɛ Poutine bɛ na tuma min na c'était ni Russie kɛ 20 dɔrɔn de tun y'a faamuya san 2 fɔlɔ so yɛrɛ kɔnɔ ne ni n ka mɔgɔw tun bɛ kɛlɛ e bɛ ka nin supporter ni criminel de ye il est brutal mo solution foyi t'a la chez milieu que je fréquente an bɛ fɛn kelen faamuya o de ye nin ye parce que
an ye fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ sɔrɔla ni nin de ye donc ni tiɲɛ t'a tɔ si la ma sa tiɲɛ t'a la mali position na i bi kɛ tiɲɛ t'a la n'i fugari de i b'i sigi ala deli ni fɛnw na ala tɛ mɔgɔ si fɛ ala bɛ fɛn bɛɛ fɛ a ye fɛn fɛn dan a t'a si jɛnna fɛn na sinon kafiri tun tɛ kɛ ala o tuma tiɲɛ tɛ ala ko la a fɔ ko a n'i faga a n'i balo a tun t'i bange yɛrɛ bari accord d'Alger ne y'a bila yen ka fɛngɛ kalan dɔn ma commentaire k'a la koyi ne ne k'a ka texte su fɔlɔ min bɛna fɔ a kɔnɔ min bɛna fɔ a kɔnɔ ni défaut ma yɔrɔ a bɛna bɛɛ englober et puis j'ai toujours dit chez vous ici mas n ko mɔgɔ wɛrɛ kana kile da don anw ni ɲɔgɔn cɛ o fuwadenya de ye i y'a fɔ donc président ye mot min employé ko s'approprier n ko sisan ne dɔgɔnin i y'a ye s'approprier maninka dɔgɔnin ne ye communiqué in kalan o yɔrɔ jari ye kosɛbɛ ayi a bɛɛ de b'o kɔnɔ s'approprier kɔrɔ tɛ ka o kɔrɔ de ye ka k'an yɛrɛ ta ye k'a k'an yɛrɛ ta ye k'a ko tigiya jamana ni tierce personne de bɛ na o pays de bɛ na k'i ni da da tɛ e tɛ yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ jamana tɛ min ŋaniya ka ɲi jamana wɛrɛ ma o tɛ yen a bɛna fɔ ni Russie bi oui parce que an ka intérêt ça correspond intérêt ye kelen an y'o de fɔ labɔrɔ ye marché voyage la sɔɔni san fin février an bɛna taa tuguni ni ala sɔnna ma a tɛ k'i ɲɛnama o ni ala sɔnna n ko ma n ko bibi la aw kan ka miliyari don fɛn min na an y'o de k'aw ye farafinna yan farafinna tɛ dɛ Mali la donc n'a sara Mali bolo a bɛ tula wolo yɔrɔ min na ni Zakaro bɛ kuma la Russie kan n ko bon a sɛbɛnba de ministre de la défense ma bɛɛ Russie kan ma a b'a traduit président ye a kana fɔ ko ne ye dɔ fara a kan a y'a bɛɛ fɔ yen hali sini o de don hali sini o de don mois de février n'u nana ni ne e nu n b'i yɛrɛ o la dans le domaine bancaire a bɛna wariko de la parce que problème fɔlɔfɔlɔ min bɛ k'an na jɔ bi système de paiement sinon yanni ka ɲinɛ an bɛ na n'u ye fo i ko n tɔn Russie caman parce que u t'a la wa ko Jabate a y'o ka sécurité ko fɔ bon an bɛ se ka fɔ ko nɔgɔya la dun ka fara n k'o to yen an bɔ laban min kɛli fɛ n ko 24 bɛ kɛ année de quoi de l'économie i y'a fɔ wallahi i y'a fɔ bon maninkaw n'an y'a fɔ an b'a kɛ année de l'économie sɔrɔ de bɛna cari sisan an ka jamana kɔnɔ 2024 bɛɛ k'i sagona kan fɔ o ka ɲi ne yɛrɛ ma kɛ kɔrɔcɛ dɔ la quand il n'y a pas de défi là l'homme ne peut pas s'employer faut défi de ka kɛ ni mɔgɔ sɔnsɔnna i t'a ma dɔrɔn bon i bɛ tu vas te croire o man di o fo obstacle de ka kɛ ten i ka se k'a surmonter donc accord d'Alger abrogé c'est que a bɛ comme min tun ka kan ka kɛ an tun bɛ waati min kɔnɔ n b'o de fɔ hali wariko la n ko aw tɛ min kalama jamana mara surtout la jeune équipe là yan'u k'a kɛ o bɛ variante 100 u b'o de lajɛ n'a tɛ ɲa fɛn fɛn min kɔ o bɛ laban o de ma o de kosɔn accord ko ye nin sɔrɔ o de kosɔn CEDEAO ko ye nin sɔrɔ o de kosɔn wariko nin b'a la ɲɔgɔn wariko bɛna bala o la ten aw y'a tuma min na ko foyi ma pɛrɛ o y'a sɔrɔ baara banna mais il faut c'est comme en wari bɔli nkalon foyi t'a la bilen la gestion de l'État c'est pourquoi n ko jamana mara a daminɛna sɔrɔsiw de la donc sɔrɔsi ɲɛmɔgɔya ani jamana mara c'est la même chose stratégie tactique le moment de l'action il faut savoir toujours choisir minitinin dɔ kɔnɔ don dɔ kɔnɔ kalo dɔ kɔnɔ san dɔ kɔnɔ action dɔ bɛ réussir n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ échec y'i ma a bɛ kɛ kɔlɔlɔ y'i ma c'est savoir choisir le moment d'agir là c'est ce qui fait ta sagesse ta compétence waati tɛmɛ n'an tun ye accord d'Alger n ka ma abrogé o tuma dafiri an da la mais o tuma an bɛɛ bɛ mankan na a t'an arrangé i bɛ k'a fɔ min ye olu b'a dɔn k'a t'an arrangé koyi mais ban waati de tɛ nin a se t'an ye mais sisan bannen a kɛra waati la sisan bannen a kɛra waati la an n'a garantiw sɔrɔ foyi fana tɛ bɔ a la accord ko la et on s'assume foyi tɛ bɔ a la fɛn min ye européen ye olu bɛ kuma la dɛ ko alternative wɛrɛ tɛ yen accord kɔ ko mun na ko an tɛ kurasigné ni bamanciw cɛ an bɛ kurasigné kɛ mais an bɛ kurasigné o de fɔra Sadio de fɔ mois de février mais aw y'a bila 2-4-3 mois après a ko choix de don mun bɛ Mali fɛ o ka segin on est prêt à pardonner mais ni mun ma sɔn o la o kurula bɛ badayi o de wara kama
à côté. Bon, à côté de la décision là-bas, bon, nous avons beaucoup de photos au Bali. Donc, Mali, comment tu as quelque faible? Plus, Djouba Sokuba a empêché plein de renforts là-dedans. Renfort. Mas kana tamagoro. Renfort ni jumɛn n'a jara français a yɛrɛ ka an bɛ ka français mun faga ni c'est des mercenaires tɛ français sɔrɔsiw de don n'a tɛmɛna yɔrɔ dɔ kan o mara yɔrɔ ko bɛ k'an bolo problème ye sisan. jumɛn terrorisme ninnu. ni o ni ye a karabɔ a yɛrɛ la dogo dɔ ka permission d'a ma k'an ka kuma an bɛ su prévu labɔ tɔw bilen n'u ka adresse n'u document n'u ka adresse u bɛ villa français yɔrɔ min o muso bɛ yɔrɔ min o denw bɛ yɔrɔ min na. o bɛɛ b'an bolo. kana tamaki. kana tamaki. donc baara min bɛɛ bi la n'a bɛɛ tun bɛ se k'a fɔ ouvertement fɛn min caman tun b'i daminɛ. mais a bɛɛ tɛ se k'a fɔ. n'a a waati bɛ na mais ne bɛ to filɛ la n tɛ dumuni kɔrɔ bilen yɛrɛ. an ka jamana ɲɛmɔgɔ. jamana ɲɛmɔgɔ tɛ dɛ. mun sigilen n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na. mun baara minnu bɛ ka kɛ minnu bɛ k'a lagosi. a kelen dɔ mais san 30 tun bɛ yen o ye mun kɛ. ɲininkali bɛ yen. ne b'o de fɔ san 30 aw ye mun kɛ. n'aw ta tun ɲɛna est ce que ninnu tun bɛ na. k'a ma ɲɛ aw bolo o de kosɔn ninnu nana. aw ye san 30 kɛ a ma ɲɛ aw bolo dɔw nana san 2 diɲɛ bɛɛ b'u contrôle la ka ban ka se ka nin kɛ o kɔnɔ ma ne lafiya di ninnu ma o bɛna mun kɛ o la an tɛna seliw tɔgɔ la n'u ye nin réalisation nin kɛ gɛlɛya min kɔnɔ ma n'i ye lafiya d'u ma comme 91 mɔgɔw y'a kɛ cogo min na wari bɛ k'a di wari bɛ k'a di wari bɛ k'a di a jɔyɔrɔ tɛ k'a ye ni 100 dira 10 bɛ don a la 90 an t'o ta yɔrɔ dɔn hein parce que sérieux tɛ yen contrôle tɛ yen corruption yɛrɛ kɛra wasonanko ye n'i ye temps kɛ k'e nin ye dangaden ye a bɛ fɔ. mas jusqu'à quel point an ka mentalité abasourdira ka an infantiliser ka se ka danbe yɛrɛ tɛ dɛ mɔgɔninfinya sensi ko o l'a perdu en moi i y'a faamuya accord d'Alger c'était un enfant mort-né parce que fɛn fila de don accord d'Alger tɔw bɛ min nɔfɛ n'o appliquera an ka jamana 2 tiers o bɛ k'u ta ye mais a kana ka ɲɛna k'a tɔ ko bɛ d'aw ma dɛ le temps pour que 2 tiers nin k'a yɛrɛ sɔrɔ o bɛ tila ka tɔ minɛ o la n b'o nkalon tigɛ ye solution tun t'a la bon n'an dun o yɔrɔ fana b'a la tɔw mako t'a tɔ la parce que o ye sa kunkolo de ye tɔw ka laɲini y'an ka jamana diviser len de accord d'Alger ko a camouflage de bɛ accord d'Alger introduction ta ban ko l'intégrité du Mali blablabla bla, bla, bla. Mais en même temps on prévoit les élections directes des gouverneurs de la région où le gouvernement central n'aura que le rôle de visiteur. C'est-à-dire, ni nana décision bêta, à foka kele ina il va rapporter président Hashim Makoulouba. Tu n'as pas le droit au gouvernement central qui serait imposé au camp. Parce que, le président Eli Nyamna, on a beaucoup de présidents régionaux élite. Mais c'était le découpage du Mali en deux, pur et simple. Quand la fin a été une constitution sur la sinon il y a que on va te trancher en justice. Ok, accord nous ni traité où il va y avoir que Djema de Kélé nous chérir, il va faut communauté internationale. À Chieto ya, nous qui la chérir. Est-ce que nous mettons au point d'atouchoué à datou ka sur la masse na lula. Kamun datum. Ka accord ko ban alors que accord Chieto Djema de la chérir. Mas Djema mingala chérir. Ore bolom nana boro kono mane. Djema est accord monsieur j'appelle les juristes en faragnon quand plainte là donc communauté soi-disant internationale ni kama tribunal là wallahi on va gagner. Mali mo ke mais non on met dans l'accord que Mali ka priorité di Touaregouma dans toutes les structures de l'État. Ku torotige ka ethnique len torotige ko ni Kidal ko 80% nga duma nyemoa kanga duma ko dans toutes les structures de l'État donner un statut favorisé à une ethnie. Racisme betima okan yo shawlumay nawo ke lalumay ma mamina sisan u bena kana auto shemnedi parce que maza awbe malela kamifo ko nimbela fenkele min bakoro o racisme ndi
a bɛ fɔ ninnu de ɲɛna ko diɲɛ bɛɛ olu dɔrɔn de ye jɛman ye finman kɛlen don ka mun mara sinon jɛman bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de bɛ finmanw mara hali ni finmanw ka ca n'o ye o exemple kɛlen k'a lamini Mauritanie minorité ye arabuw de ye ani berberiw u ka gouvernement la yan u ka structure étatique la yan i b'a fɔ ko finman tɛ yen Algérie yɛrɛ dun Algérie c'est une minorité arabe finman bɛ yen a bɛɛ berberiw ye berberi ye finman de de toute façon au nord là-bas olu ye finmanw de mais ils font plus de 100%. Mais au bɛ sojosi baara ni ninnu de la ni si on doit comparer pourquoi o kelen pe de bɛ k'a fɔ aw ka tɔɔrɔ ye moi je m'en fous k'a fɔ ko racisme je m'en fous ne fɛn bɛɛ jɛman ye a bɛɛ hali n bɛ balo fɛn min na olu de sababu don Mali sababu don Mali de ci nin y'a bɛɛ sɔrɔ yen kalan o sɔrɔ o relation a bɛɛ et je travaille et c'était les mêmes termes que je tenais bɛɛ b'o dɔn mɔgɔ bɛ nɔ ye bɛɛ ko raciste non c'est la réciprocité Dieu merci c'est un des termes préférés maintenant de Diop dɔw b'a fɔ sisan i y'a faamuya wa i b'i tɛgɛ da tolo la Mas bɛɛ crochet d'i ma ka hoki fara kan i t'a filama diɲɛ bɛ mara ten sisan mais u bɛ lalatɔya kan don an kunna yan avec Jean-Paul le roi belge qu'on a un do kuna ko ni gosi tolo horoya ni islamé ñino bi ni chrétien bi flana fana di ala ko de ma ko ikana héré ni jinya kono parce que wartigi no de na de jine ñogome be do misel wo fe no daro la domi o wa so ambe belgique jo ka sanu ka jamana a video be yo mais alors so be la fi mama kiya ka fo ko to belgique o rado de info o rado fort le roi belge Léopold II a été au caca prêtre blacana Zaire a eu 7 millions de personnes bolo tigɛde bagabali kama dɔrɔn ko n'o kɛra ko tɔw bɛ siran sɔgɔma tɔw kɛ bɛna kana mɔgɔ kelen fila bolo tigɛ k'a yɛrɛ e ma sila ka bɔ bi i kana bolo 100 duman u ma foyi kɛ o bagali dɔrɔn le tubabu est criminel et je voulais que tubabu k'a sɔrɔ min bɛ n wele justice la a bɛ kɛ sababu ye quoi mais a tɛna sɔrɔ i y'a faamuya parce que o yɛrɛ b'a dɔn ala si tɛ diɲɛ kɔnɔ tubabu bɛna f'i ma ko sauvage i kan k'i yɛrɛ faga bigan ka fisa n'o ye o hali waraba kungo kɔnɔ a bɛ bigan ɲɔgɔn faga ni kungo b'a la ni kungo t'a la mangarani b'i da kɛrɛfɛ ka sɔn ka sira t'a la mais tubabu de bɛ fagali kɛ pour le plaisir a diya n ye k'a yira a ye dɔrɔn k'a fɔ ko n ka fisa ni karisa ye u ye Australie aborigènew ban ka tila ka don kungo kɔnɔ sa k'u ɲini ko k'u siya préserver i y'a mɛn min mais pourtant yan'u ka na anw finmanw de diɲɛ mara san yirika san waa yirika mais i tɛ nin passage kelen sɔrɔ an ka fɛn na chinois k'a kɛ san waa 3 mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛna diɲɛ mara la ka finman bɔ mais finman ka histoire la i tɛ nin mɛn o parce que an fɔlɔ fɛn ma o de ye morale ye anw de ko k'ala ye fɛn fɛn dan an kan ka se ka vie harmonie na n'o fɛnw ye tɔw de nana ko an kan ka diɲɛ nature yɛlɛma ka kɛ an ta ye ta ye donc ala ta yɛlɛma ka an ta ye ta ye an de ko k'an ka adapter nature la o de y'an race fila ka différencier le tubaab essaie toujours d'agir sur la nature et l'adapter à ses besoins. Les Noirs et les Asiatiques ont toujours essayé de s'adapter à la vie de la nature en harmonie. Aux chances croix de créer une région boulot ce qu'on appelle la chance convergente. N'en fait l'âme au thème croyez bibi la obeka djema karanina. Donc et ka fina et fin flade de masse en série djien évolution rom na 600 fin flade de. Les gagnants et les perdants. Mais la fiabaga kasoro e ma prisara o te djien onoble ne e ma son e beke joy ni garsiga so ni ma garsiga so to be nyafa e ko o mala te mo la ble mo kasate sariala Palestine exemple boyre la mo ne fi kasara ere hakante sarati eble ka foko ça suffit sinon boucherie mingere Palestine à la deuxième guerre mondiale là je vous le dis oui
Faut Nations Unies nous be États-Unis ka sordi là au secrétaire général Kabo Natana Kashikaf ka fo Israël c'est un pays criminel ka fo kadaka il n'y a pas Israël c'est les États-Unis c'est Biden aucun projet de nous mais Dieu merci moi de financer ce que fois déjà c'est le début du commencement de la fin de l'Israël faut être sauvé. De même que la domination occidentale, il faut tout sauver, il faut tout se guider, on oublie. Donc, nous, ma famille, quand on veut être avec le rythme du temps, du changement. Fin B, quand il se guine, d'ailleurs, je ne veux pas qu'il se réveille à temps. Parce qu'on nous trouve dans le colonisé. Tériata là de. Amanga Dougolo, Coron même. Kanatamaki, Marfate Chabelare. Canada na seriable iblo dondo kumado ametale sera mu feni ndemso mu mabla odun tabla te kuna parce que ils sont condamnés à réussir ils sont condamnés asimna ka ils sont condamnés jago fuwa kana tamaki badun masrabla ambeta ambesi ateka on dinga tana on rebe do data ma atemeble afonyo fia bon mu fana ba intensifier cette année les jours ne ko pugala mun be bugu dibila ka demsenu la sera bu di botul foi tay ire korokere do wi ikorom solelo pour traiter to tika foi keble mo korte ki kida ka sino ka ni ire gore parce que ande o bolochi ande o jigi ko son to fama bara ifa ni fi ki frema ibala sulede o mana fatma mas wa fina comme rabu wa to kumna ka sai jija kumnu fe n'a y'a to yen aw ka développer autant mako salé parce que une Afrique développée c'est la fin de l'opulence de l'Europe et de l'Occident autant doué bon ouli balde Occident ka géopolitique be to ore direction non mana mamun ka fina dero chito ya kanedu chente c'est la semaine de manana ngono finalement en la transition est bara moment kabo kidal mineri là c'est que mini Barkani Geni, Takuba Geni, Amboli G5 Sahel là. Parce que G5 Sahel tu réussiras. C'est autant te sera au tachentam. Mais G5 Sahel m'a réussi minga 600. Obligé là autant à donner minda sera au G5 Sahel qu'on a da sera au. Pour sera au massacre. À la banane sinon avec Sambo sans expert bébé qu'a fait sera au. Tiens, toi, Joya là, il y a des ta don, sinon c'est dépassé quoi. Mais hélas, à la baie Malifé, à la baie Rafino Meka ou Luka, il y a ma choré qu'elle a bouffé quoi. C'est comme qu'on qualité d'obéir. Ni voiture de cela ça non. Vous il est suicidé quoi. Vous réfléchissez vous, trop bon non. Nous t'accueillir. D'accord d'aller à Tara Tatman, à Kera, faut te voilà. Foi. Tabarkala, an bɛ taa ɲɛfɛ o la yani an ka don AES kɔnɔ an bɛ taa Sénégal. Kunu Macky Sall ye déclaration kɛ ko ka élection reporté. Yala nin bɛ jate cogo di hakili jagabɔ kɔnɔna la mun de b'a kɔnɔ a y'i bolomada mun ye kan ka nin kɛ mandat banni. Yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i y'a fɔ sisan u b'a fɔ ko accusation gratuite de don mais ka bɔ Wade ani Wade fils kana bila Karim yala a ye Karim bila ka so la mais en réalité o partenaire ma changé o c'était l'enfant docile de Wade l'enfant chouchou n'aw ɲinani ma kɛ donc Wade famille ka business relève de Tara ale bolo Macky nous tali ka gɛlɛn Macky nous lie les structures de la masse à folie ka gɛlɛn peut-être après le fait en tant que journaliste il sait qu'à dormir c'est qu'à niébrer finir ce n'est pas la politique seulement qui les lie au pouvoir politique dɔrɔn tɛ non kɔrɔ b'a kɔrɔ min ka économie yɛrɛ de parga ka bɔ économie de a jɛlenba tɛ quoi il bɛ se ka deviner depuis la famille Watt wa denbaya yɛrɛ de don o ni y'an juwarabu de Qatar ni fɛn ninnu de don mais laginɛ ye bi bani i ka so la ye
problème te wari ye ngoy problème ye amese ka nombre min duko ka min justifié par un. Bon, ni e mas nana kuraye sisan ni e te groupe la ni e initié l'inte il be bo se ka boni fin. Fini ga ile komola. Merci, fika ira komola, c'est ça le mot. Amadou Ntese, Amadou Batisse Folon, à Kafegen. Son Ntese. Allez, bétonnant. Mais au niveau national, l'élection tableau, ATC. Il ne peut pas tenir les sons et les restes. Donc, il faut du temps. Bon, on met report n'ingé. Quand Jigida, comme c'est qu'à Barba, comme Alassane. Ah, opposition me gambo la bode. Sénégal, opposition me gambo la bode. Bon, moi, finalement, mais avec cadmier des Sénégal et les coups d'état, nous, quoi. Il va regarder député d'Ornaya. Il y a 3 mois. À Kokabi, was on a mais à Taflagere. Avec on était à trois fois aller. Les projets pour l'aménagement du fleuve là. Ah, on investit. Merci. Ah bon, là quoi. Alors, qu'à représentant. Pas mal, alors, non, à Balé, il y en a 100 francs, la sécurité à mal, l'angiti bonne. Dieu merci, son go à la Kéouya, quoi. Sinon, tu n'as rien à temps, c'est un go, la Guinée, très bientôt. Au bras, au mon fiancé à la Tadiona, Majaneo. Nous faisons faire tout, à soi-disant, toi, oui, aïna. Parce que en Majan. Et je le fais manger, on est bien marié de voilà, maintenant. Je le fais dans le régime des Gambie d'été. Oh, Gambie de Minga, le Sénégal down. Oh, mon beau vantayala. Amajino, Casamance c'est John Lebé. All for the day, non, mon goût. Carton fini là. Ni toi, on a l'été, beaucoup. Oui, et nous, que depuis Kakamibolo. Mais depuis comme depuis le 9e siècle, tu as un territoire de tout. Il y a un sa kokoba de l'eau. Pour traiter ni. Nimbeke, si ça veut dire banque magrana. Angata ni sera fait ban. En fait, c'est un mécanisme. Nebo de fina. Quel était calare. Na kadima no message mana mu rebna delicado duwan gono di ay fina nyawa do bula delicado kana tamaki bena nyogon guda na 600 kana tamaki sira ko Macky Sall décision min ta ko lu ya me o ma konani o ku ya meti ambalo re no Guinée Bissau président re Macky Sall fou ka fou re ko décision ta ko c'est une décision sage. Mais c'est parce que c'est des saletés, c'est pas des Africains. Ils font honte à notre peau noire. On va le noir. Mais Frafin Théo. Nous, Jamou et Kankala, tout nous, Frafina. Voilà. Moi, ces 3 dernières années où il y a minké. Au lieu le comportement est empoussé quand même la mine. Dieu merci, elle a tout fait quoi. Barka tout là. Et quel peut dire ma façon quand il vient et présenter l'élection présidentielle et condamnation même et commentaire même non moi tu barka ban fait oui moi faut que Assimi Tissia il ko ça jote ce ko parce que les militaires ni nous fait ni pionnier là donc les militaires hein militaire donc nous peut quoi donc à la reka passer donc à comment on là ça c'est ce qu'on a validé dorénavant nos choix des candidats à la présidentielle. Nous, on a dit ça sur le mot. Mais tu ne peux pas avoir les deux. Moi, je cache des news, comment on me les dit. Allez, je ne mourrai pas. Et ben, il y a un enfant qui a donné un colonel. Oh, Sénégal Times, c'est un concept aujourd'hui. Sénégal, il coûte à m'amener, Magui Beboy. Faut Sénégal ka trouble de nous bo so mi ngana ina kuma re kunti kana faut depuis coup d'acolma coup d'état ga tu coup d'état parce que alti encore président te bolo vrai avec nommé Élysée là dit Francis de Bolo président nommé ambe mais on nous taille on nous reprenne dorénavant quel était où am ta nyon digidi mati ba bo ay sabari maska kanenche ambo kono au moins ça anta do yi manyanga doni ka she ka kunu fanunge parce que vous savez que j'ai amabama je me suis retenu où depuis ce moment maintenant qu'on a gagné président Rome à la place de mon idole Cheikh Anta Diop Sénégal qui est un pays ennemi en moi tu vois Cheikh Anta Diop qui est un président à faire mais ces 3 pays là n'afrique qui les gagne je sais pas trop il dit que non ça c'est rien qu'un embryon c'est très peu Malini il faut toute l'Afrique occidentale pour pouvoir faire tête à l'Occident.
économiquement. O yɔrɔ o kɔnɔ bɔ Cheikh Anta Diop de fɔ o yɔrɔ bɛɛ o ye Senghor téléguidé ka na parce que c'est un ancien esclave. Il a toujours tendance, alors que Cheikh Anta Diop c'était la classe noble. Non, c'est une histoire de c'est pas parce que toi, il y a donné une classe d'esclaves. Ni vous voulez faire esclaves, moi, mais maltraité esclavage là, n'a qu'on fera cause de ma base sur la Kikitazara. Avec plaisir. Partout, trop de quai, on a outil, ni tout ce que ou très Jamanaka. Même le Nord aujourd'hui, tu as réglé mon toumé, tu as la quai, la famille Intala maintenant. Ils subissaient, c'est les clans du général là, qui étaient les dominants avant l'arrivée des Blancs. Les Toubabs. Ça a toujours été comme ça. C'est la politique qui ne change pas. Il y a famille. Mas nire nyarede. Sénégal ka réchauffement. Amanto kolola dron ka watara ere kore. Total ableu. Et ma famille, ayambe région gantai. Don du tout. Abete bo sans fin. Ama kala aduma la. Nature na sans fin de on flave nyon amne. Nire ni ala kala nire de. Fo magire kabo fangala. Parce que ni tout le nickel est sans sera ko au chauffeur don ko chauffeur don ka sans flâner ça va intro en rebe son digata. Parce que nous traquons dans vitesse sur la voiture mais la fin donc c'est pas diplomatique mais me fait mal au cas famille maintenant commando photo na encore famille mais qu'à faut faire même parce que bi Sénégal tataire Côte d'Ivoire tatouer nous c'est le niveau de mon va essayer couper approche coloniale sur do tako jama économiquement donc al nambeta ou kana jenya na économiquement à ce niveau de là quoi. Excusez-moi, c'est la géopolitique, il y a pas de sentiment là-bas, il y a pas d'honnêteté, il y a pas de morale. C'est comme ça. Géopolitique Kanatamaki. Donc on a une chauffeur donne quoi. Alors il est Kanato à famille. Il pourra pas tenir. Et quand on a une chauffeur, on joint ou bien quand même Sénégal population les mains. Limite temps oui. Sénégal, Tchad, Niger, Burkina, Mali, Côte d'Ivoire, Guinée. Sur le plan officiel, oui. Sur le plan civil. Là, il faut être 24 sur 24. Ok. Amita Aïsini Syria Outala. Kuma Boraka Bidi Machi Temene Kafoko, Amborala. Tabarigala. Yara, Ikunsigile Nonaya, Amabalila. Et no Dogoka Balalana. No Kuna Shini décision de Kele Niebi. Kunu de Kuna Shini Mas. Décision est à l'anglais. Mas Mbozana. Yoro ni ka famia cheoche nous kuna jara frula ça sera ka plat préféré mbi musu dans la semaine musu bo don choisir abado ni don ngoni nga plat préféré bi kangu mo fo tunyat manongo musu ni fe ki chemete kana tika warta tari morigema et le jour mana ko check les ça passe par la cuisine tiens. Il va gagner fin choisir donc les choisir semaine et réfléchir kakala comme uluni no do ça là no bibeja il va faire. Imaginez-vous et muso plan manunte bi juma e bi domba e dongo do depuis sans joli juma bake juma depuis afurla do me e ba muso romani ya degola ni be ka che kumare ibe ndeke ayo kalan kakala muso robabulu anana o ke asabatira bulo dona nana i prêt jour spécial la be e ka dumuni dilan ka tabal la ben kuima fleur nu sigi i fefe bi ni soja kata sisa dom nche kana waso nyere fana propre comme parfum kuima pour ka ni soja dumuni na ka ni soja nyere la obi njenye fento mais pendant ka be nyega no mo so la kana do fenêtre fe ka fosoni nge ga dumuni na mais ala ye deme mo so la ka tinyele kala ni yi kana nyefo yina comment se dumuni chekin ibam so koroni ngala yini ne tinyele ayim so kala na bon fait ma bête be akadi mais dumuni ngele ni kana do afosoni nendo votre choix votre réaction la fo non dig la ntika to mbadum waaw mais ni ado ibe ça bo sida o de fleur hal na mandanye on était obligé qu'à bosser là-haut là pour qu'un gars kishi Momo merci intelligent comme toujours Barkan
Takuba MINUSMA espoir fɛn dalen to o kan o bɛ de tali sisan ka da CEDEAO kan dans les problèmes du Sahel. Non, a bɛ fara ɲɔgɔn kan di CEDEAO ma. N y'o de fɔ n ko ni G5 Sahel tun réussira la CEDEAO tun bɛ mɔgɔya kɛ k'a danbe garder dɔɔnin parce que G5 Sahel tun dabɔra de kama mais encore denmisɛnnin ye sugu dɔ kɛ a Français ni Tchadien na u tombera piège la tuguni Mali darɔminɛ kala sɔrɔ ka bɔ G5 Sahel la chaque fois Mali de bɛ janda chaque fois u bɛna bi a kɔnɔ n t'a dɔn mɔrɔ min bɛ denmisɛnnin ninnu bolo bien soma min b'u bolo mais fɛn dɔ kɔni bɛ Mali fɛ jaabi tun don u binna la G5 Sahel tun dabɔlen de kan parce que ka an ka contrôle rétréci a tun kɛra ka bi de ɲɛsigi min ye CEDEAO sɔrɔ k'a éviter parce que ni jamana saba min n'u y'i retiré CEDEAO la tubabuw mako tɛ CEDEAO la bilen bi la CEDEAO ka intérêt bɛ CEDEAO la 80% kun ye Sahel maîtrise kɛ bɛ unité min yɛrɛ kɔ n'o bɔra donc an bɛ cap de changer sisan donc la CEDEAO est morte de sa belle mort o de kosɔn Nations Unies ɲɛmɔgɔ cɛfinma na tɔgɔ de Tchadien a b'a wele cogo di o ko non ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ bila la ale yɛrɛ de bɛ na intermédiation kɛ ko CEDEAO ka Moussa merci k'a yɛrɛ de bɛ na Union africaine ɲɛma ye ale retard ta i y'a faamuya problème tɛ mun m'a faamuya k'an bɔra sisan an bɛna kɛ cogo di a ye mun faamuya le jour ministre des finances bɔra a ye bɛɛ lafiya celui qui veut comprendre a ko an ka échange la CEDEAO kɔnɔ ma parce que UEMOA de bɛ CEDEAO kɔnɔ mais an bɔlen ni CEDEAO la an ka 20% échange dɔrɔn de bɛ to CEDEAO kɔnɔ sinon a tɔ bɛɛ bɛ UEMOA kɔnɔ 50%. an b'a fɔ min na nin k'an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ libre circulation des populations ko bɛna droit de résidence min an ka jamanaden c'est les mêmes conditions qui sont stipulées dans l'UEMOA. On ne perd rien. Mais en même temps, les taxes extérieures là, qu'on est obligé k'o to jamana wɛrɛw bolo, ni société min nana sisan, parce que Sénégal ni Côte d'Ivoire ka avantage de y'o ye, comme an bɛ territoire économique kelen na, zone doyen kelen na, ni ne nana sisan ne société kura, n bɛ n ka société mère installée Dakar, mais n bɛ na n ka baara kɛ Mali la, Mali tɛ se ka wari minɛ n na, n b'a sara Dakar de, parce que olu ka surun port la. An bɛ wari min perdre la, an bɔlen CEDEAO la, san ka économie t'i jɔ faut plus de 20 milliards, jusque là-bas. Conséquences immédiates, plus dɔrɔn de don pour le moment. Maintenant, lakin bɛ yɔrɔ min na sisan ni accords bilatéraux kan ka kɛ, an b'o kɛ. Mauritanie ma bɔ ka ça plus de 20 ans. CEDEAO mun bɛ mun tiɲɛna ma, relation ta ni CEDEAO jamana jumɛn de ni ɲɔgɔn cɛ? Foyi. Et bien, tout le monde famille. Al-Sa Maliens bɛ ka don fili kelen na que ils ont dit les pseudo-spécialistes au moment des sanctions là illégaux de la CEDEAO ko porte an bolo an bɛna mun de kɛ an mako bɛ Sénégal la Sénégal fana y'o bluff lamɛn k'u bɛ bagabaga kɛ finalement sanction bɛ wuli ka bɔ Mali kan don min Macky Sall yɛrɛ ma sanction sɔsɔ 4 mois à l'avance o tun b'i dɛn il y avait des institutions non écrites o tun b'i dɛn k'an ka commerçant o bila u ka tɛmɛ parce que l'économie est à genoux. Mais en gros, sanction derrière, le Sénégal fait 60% de ses échanges avec le Mali. À Mamalien est choqué. Finalement, Sénégal pour caution, on te met trillions de dollars Sénégal dans 100 milliards wa kele ninko. Mais Dieu a donné une sanction gana. Bema coulé wa. Les sanctions de Badomi. Mais à Banade Mungo Côte d'Ivoire et magasinage pardonner un commerçant pour que un yembla. Et il y a un côté là de côté qu'on a Côte d'Ivoire télé. Sénégal faut le magasinage annulé. Au Lubanaka annulé. Mouna, quoi intérêt? En mon famille, le Mali est le pays central en Afrique occidentale stratégique. On est à équidistance avec toutes les capitales environnantes. 1000 et quelques, 1000 et 1000 petites poussières. C'est le centre.
Il m'a abonné à Wowola. D'ailleurs, voici la raison pourquoi, dans l'histoire de l'humanité, sans être un État, une entité politique, le Litarko Gourmand a eu un gouvernement depuis dans les années 70. La seule zone. Pourquoi? Quel honneur? L'importance stratégique, minière et tout le reste. Et puis, Frafina Bay, il n'y a pas une zone qui a des précédents naturels pour l'Union, comme l'AES. Nico, Ouganda, Zaïre, Kagame, Rwanda, Kolka Franyanga, c'est ça. Oui, il y a des petits groupes d'ethnies qui sont un peu partout dans ces régions-là. Mais pas autant comme au Mali, au Niger, au Burkina, où tous ces pays dans l'histoire ont appartenu à un empire pendant des centaines d'années. Donc la culture là-bas est vieille déjà pratiquement de 1000 ans, depuis le Ouagadougou jusqu'à aujourd'hui. C'était toujours l'empire mandingue s'étendait dans les temps jusqu'au Tchad. Donc c'est que le fondement culturel est déjà là. Et c'est ça le problème dans les unions comme ça. L'harmonie culturelle est là, religieuse est là, territoriale, historique. D'où ces dangers qui émanent de l'AES. Pour l'Occident, oui, pour l'Occident, à condition qu'ils parviennent à contrôler encore l'AES. AES, des pays Fradom Koka créé Tinubu Manamana Kamfola. Ko chantage de atna seka ketan comme a fait ma saison sida au la carte de notre bon l'état dans au bluffé adam mais il connaît très bien ni sorti ni CEDEAO ka belle morde Burkina jamana fama go sigin chukutana encore mame Burkina jamana fama ko antisika se ko ble ko ni ya banene ko non retour de do non retour de ke ah CEDEAO dun ko le négocier au te problème ça nous nana et massa ameka condition mo yana bon nous bo te CEDEAO e ble o te CEDEAO e ble o ko ko to ore ma ko to CEDEAO la ba ma ko bo o CEDEAO de la to ma ko termina on te ka ke donc ko c'est de non retour parce que le retour t'en arrangé quoi ka photo dungana une deuxième fois ma c'est troisième fois comme a blague maïga le fait ya famia CEDEAO de kera sokono juwi 600 mas mo mi e fa wa so e de ma bangé folon e de bangera o nana o tigi ka teri ko bo kolokolo e la e du mo intention no de ndado den nakabe e kere ko parce que e tira teri ani ni oye e be bunige e be débarrasser de on la o be bi ka famille be sacrifier donc plutôt il va les kerenga saraka e kato sobe na tracé ka hakli CEDEAO kero di 600 en mo ma CEDEAO la ka kadu ye ko sinon CEDEAO par fondateur follow ye Moussa Traoré de à rayon préliminaire Tchemangele Bamako rayon on peut se glorifier d'être comme on dit ça à l'origine de la CEDEAO mais nous n'a bi ambeka épargné parce que la CEDEAO aujourd'hui est un danger plus que la France parce que la France n'a plus assez d'accès direct n'a pas les locaux nous des individus privés et des structures soi-disant ONG qui plus ou moins sont maîtrisés. Al ni mun tantike qu'on ambul kalama ambul yorodo amba no mimi kala benouyi. Malaya. Kanata maki. Ya famia. Mais c'est là où est la structure supranationale des 600. Nous 100% pour la Côte de l'Occident. Décision arrêtée. Ah, ma faut ça couille à mer. Et bah le non. Le maître. Francis. Aw ko ka jabidi o de be jabidi ka sebe aw kan ga boka min fo halagite le so ba fo malien wi aw kono fo la les pseudo-spécialistes qui vont sortir là ka fo ka bu baba embrasser do amna mun keda amna dota amna bota la politique de la réciprocité nianga jamana do tonyambi taw tonya kurama mas ne ante jamana sila anantrora bi mi se ka samana yi nan se ka ntatra ni tesi ko fe ote yo abina Côte d'Ivoire des fois depuis 2011 il va même faire bolla Kenya sima se na auto kalamo ni le fongo équipe DD ni D3 be mama wo malabi awu ni ngaban les contingents étrangers dans leur équipe 80% ils viennent d'où? C'est les Ivoiriens sans ça faut me faire là autorité kalamo ata boîte de nuit là-bas comme quoi en
pour ceux qui ne les fréquentent pas. Et il va famille là. Non, tiens non. Et ko Alassane be bara Alassane ga bara dans Abidjan. Nous te Côte d'Ivoire do le ba fo. O ta nye fo ne yana. Ne famille fangalen bi wo re do je recherche. Nous le Côte d'Ivoire ko le ben kanon. Abidjan vitrine drone. Et puis à quel temps taille. Abe juru. Abe. Même si que 1 milliard là, on était 18 milliards de ou quand il faut qu'on en barbe là, qu'on en la nata là. Non. Ou quand à l'intérieur, en intérieur sera canine ou taille. On doit faire affirmation gratitude nous n'avons pas. N'a pas n'y a pas politique notable, mais qu'il y a calon sous d'autres. 91 t'es quoi? Mon nier les gens. Il y a une monoko moko kalambali bi malna mais moko dombali te bi bo lege sede ya famia sera o boli ama bene wajibi di tunanga pour que ka matanga parce que jafa me ka kono antsakoro sera o be ka barake kata sera mi fe chaman kuku ansana election ko de là. Parce que quand on a cette élection qui est bien datima, donc en maquettant, on sera là, c'est là qui d'abord là quoi. Mas, il est là qu'à brancher d'arongoloy. Hein? Aïe. Gratuit tout le dos sur la fois. Ko boulevard ko faire ne vous empêcher. Il va falloir qu'on aller gagner ko faire ngelen to là. Ma photographie. Parce que nous tenons ma photo ça, je dois rester dans un cadre acceptable. Dans ma photographie là. Élection, hein? Dimanche, et ni à la chi. Il va falloir que politicien be mal la bi qui peut tenir tête avec ces jeunes là en popularité. Ini ala. Mais nous vraiment à bout d'un faut que candidat ou le tekaido. Nous vraiment bout d'un follow. Mas, Clinton pendant 3 ans, pendant 2 mois avant sa candidature, Afranda un teke candidat. Nous, mas, et nos politiciens mis à l'avance comme un candidat. Il n'a qu'à théâtre bolade, c'est qu'il veut qu'un candidat sérieux doit accompagner. Il n'a qu'à pas pour qu'elle aille. Au te faux. Au te faux. Il va baraquer il va baraquer. Na wati sera sisan réalité wɛrɛ bɛ a yɛrɛ ni bɛna ka ne tɛna ka jateminɛlaw bɛ yen jateminɛlaw bɛ yen an ka sira t'a la mun bɛ kɛ ngo ye an ka sira bɛ min na politique min daminɛnen nin mɔgɔ bɛ se ka kɛ a ka kɛ mɔgɔ an dala la ko min tɛ se ka nin sira bila o tɔgɔ kɛra Simi o kɛra Sadio ye o kɛra a kɛra mɔgɔ susu on s'en fout éperdument mais c'est la politique là qui nous intéresse ni nous zana da denmisɛnninw ye nka muso min ye den kɔnɔ ta kalo kɔnɔntɔn a kɔnɔdimi ni a siɲɛnabali ni a tin kɔnɔdimi a tin b'o de la ka tɛmɛ min y'a kamalenkɔrɔya ou a sungurukɔrɔya ye ka ɲɛ bɔ a fɛ. Tiens non. Je répète encore. Mas, Assimi et équipe sont condamnés à réussir. Wajibi. Yɔrɔ dɔ bɛ yen n tɛ se k'a fɔ télé la dɛ mais a famille hakili la question posée kelen tɛ fila tɛ. Nous bɛ se ka o twinning kɛ c'est-à-dire o doublon kɛ o k'a kɛ mais ne yɛrɛ tɛ mɔgɔ la Mali la i bɛ se k'a confier min na kɔnɔsuta kan fɔla mun filɛ nin ye an ka élection kɛ dayirimɛ ɲini wa i fuwariden taa business la i ka taa wari ɲini politique tɛ wari ɲini yɔrɔ ye Mas politique tɛ wari ɲini yɔrɔ ye yanni on m'a proposé beaucoup de fois je dis a kaɲi a kaɲi. Je ne veux pas que demain, quand je k'a fɔ ko fɛn min bolo k'a bolo politique là. Je le fais par amour, par hobby, par amour pour mon pays. Oui, par amour pour ma peau, ma race. Oui, c'est un défi pour moi. Après plus de 30 ans, travailler parmi les blancs partout au monde, je vais avant qu'il y ait don avant. N'gara si quelque fait fait, c'est qui voit mi. Au cas boni wari, au cas boni poche, au cas boni digna fait ben. Là, le temps qui veut poche, tu sais quoi, ambition à réaliser. Tiens, parce que femme, tu dois être prêt à tout donner. Il va bouillir un cadeau de là. Et t'es taillé un canyon, un cablique. L'Union européenne est un ambassadeur de Franyonka. Au coup 24 mai, coup de boulot pour que
k'u ka décision ta n'o y'a sɔrɔ u bɛ to Sahel kɔnɔna la yan sabula ko ye jateminɛ dɔ kɛ ko Riche ka jɛkulu dɔ bɛ yen min tɔgɔ kun ye Wagner mais ko tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Africa merci Africa du Corse maintenant ko bɛ k'i installer ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ko u bɛ Mali la ka ban contingent kelen kan ka na Burkina ka sɔrɔ ka taa Niger ko n'olu tɛ se ka sigi gun kelen kan e bɛ hakili jagabɔ jumɛn sɔrɔ nin ko la. Ajaw de b'o la wa o ta bɛ laban ma o bɛ African Corps yɛrɛ de dɔn sisi fila wɛrɛ bɛ an t'o tɔgɔ fɔ o bɛna bala o la de k'a n'a ta man ci o fana ye Riche ye ko fɔridenw de don i bɛ informelen tɛ o o informelen tɛ o u bɛ Africa Corps mas ko nin banna ni min pɛrɛli ni solen don denmisɛnninw yɛrɛ ɲɛna na e bɛ se ka na an fɔridenw de manana kan fɔ de la i yɛrɛ kɛ tubabu ni wuli oui il faut la démocratie il faut ceci 30 a bɛ mun kɛ fɔriden nu a ye mun kɛ mas an bɛ jɛ fɛn de ye nin ye koyi hali an t'a tɔgɔya kan fɔ an t'a musalaka kan fɔ an t'a fɔ magaya la n'a ɲɛna tuma min na an bɛ ka lafiya théâtre bɔ tan tɛ nin ye sa fagabali den ko ko n bɛ fɛ ka n tulonkɛ ni jurukisɛ la taa kunun banni sirilen mina i k'i to tulonkɛ la ni sɔrɔ nin b'i faga n'a ye denbaya wɛrɛ sɔrɔ a b'o faga a to an ka kunkolo tigɛ ka bɔ yen fɔlɔ san 30 a bɛ n'aw tulonkɛ la a man ɲa sa kɔgɔra sisan a bɛ se ka kɛ a baga bɛ se ka mɔgɔ a y'a to yen mun sera ka audace sɔrɔ dɛ ka sa ni maîtrise a to an kunkolo tigɛ fɔlɔ an b'a kunkolo mabɔ i la sinon aw b'aw yɛrɛ faga ka tila ka mɔgɔ wɛrɛ faga e kelen mako ɲɛlen arasi kelen ka o ma min faamuya m'o de fɛ n bɛ segin o kan an tɛ Maliko kɛlɛ la an tɛ Sahel ko kɛlɛ la an bɛ arasi ko kɛlɛ de la farafin a ye kunkolo dayɛlɛ. Donc, les mouvements qui se passent maintenant masse Djinyakono, c'est la Class of Civilization écrit en 82 par Samuel Huntington. Ça va par le scénario de cet écrivain un pour un. C'est la bataille des civilisations. Lisez le livre de Samuel Huntington, The Class of Civilization, vous allez comprendre. Qu'ils arrêtent ces conneries-là. Finalement, je m'excuse. Mali côté, Sahel côté. C'est la confrontation des civilisations. Et puis, nos ennemis a perdu, tu disparais. On va retenir des échantillons comme ça a été fait avec les aborigènes d'Australie. Comme ça a été fait avec les pygmées de Namibie, 1904. Hitler m'a imaginé, il y a les expériences namibiennes. Vous voyez, sur les calendriers qui suivent, ils m'ont distrait quoi. U kan ka jamanaden hakilina to propriété la u kana ɲagasa kɛ k'u lafa ye d'ailleurs nin racontari dɔ kan k'a contre dɔɔni quoi parce que an ka ɲɛmɔgɔw kan ka faamuya l'inconscient collectif la o ye sanu de ye jamana mara la i b'a garder de comme i ɲɛkili ɲagasa kana d'a kan poussière kana d'a kan. On doit se battre pour ça. Parce que jamanaden caman ma taa école la jamanaden caman bɛ o tɛ so politique dɔn o bɛ fɛn dɔ ta dɔrɔn ka manipuler mɔgɔw bɛ da la mais qu'est-ce qui est derrière ces faits là mun nana ni fɛn min ye e yɛrɛ bɛ tugu fɛn min kɔ fɛn min b'a kɔfɛ est-ce que a ka ɲɛ yɛrɛ ma o de kɛ fɛn min nana ni ye n'o ye kɔlɔlɔ ye i ka essayer k'o source ɲini k'o bɔ yen i b'a fɔ dɔrɔn u ko k'u bɛ fɛn nin kɛlɛ i ma nin ye nin nana donc an ka kɛlɛ dabila ka sɔrɔ a kɛlɛ dabilalen min b'o kɔfɛ o kɔlɔlɔ de ka jugu n'a kɛlɛ de ye sisan a bɛ comme n'i bɛ bana furakɛ la sisan i bɛ fura furakɛ bana jugu la a bɛ fɛn fɔlɔ min kɛ a bɛ bana la juguya température bɛ yɛlɛ o farikolo kɛtɔ ye ka banakisɛ kɛlɛ de ni fura m'o kɛ ni fura bɛ e furakɛ a b'a la juguya fɔlɔ ka sɔrɔ k'i furakɛ parce que o farikolo ni banakisɛ kɛtɔ ye ka ɲɔgɔn kɛlɛ an b'o sɛni kelen pe de la nin ye yan i m'a faamuya o c'est très important filɛ niveau min na nin ye sisan mɔgɔ mun b'a fɔla fɔ ɲama olu ka caya ka tɛmɛ distraction mɔgɔ ninnu kan u ka ca kojugu ils sont quoi parce qu'on les paye on les paye chaque fois ni renseignement sɔrɔ ko warinin dɔ débloqué la ka bɔ Qatar ou bien France u nana o temps de Bazoum u tun kɛra u ka base ye a ce n'était plus l'Algérie a wari dɔ bɛ tun bɛ partagé i b'a ye dɔrɔn o semaine dɔrɔn terrorisme ninnu bɛ intensifié n'a bêtise ninnu rien n'est fortuit olu fana ye k'u balo ye jamana jankatali ko k'u balo mɔgɔninfin kelen ka intérêt kosɔn mais hali n'i ma kɛ dɔwɛrɛ ma mas n'i b'i yɛrɛ kalama min dara finman kan dans l'histoire n'i b'i yɛrɛ kalama n'i b'o dɔn hein
Ni bɛ to ŋaniya dɔ ka dɔ fiban ma mun ta kala n bɛ segin kan t'a dɔn siɲɛ joli hali bi ni émission kelen na tɔw wolobali min bɛ a bɛ wolo ka min to a jeli sira fɛ o de ye ni fiman lafiyara don o don olu ta tiɲɛna parce que tɔw a ta esclavage ta na ka na se bi ma tɔw ye diɲɛ mara fɛn fɛn kɛ a y'a kɛ nafolo fɛn fɛn na Poutine yɛrɛ ɲuman na n'i ye nafolo sonyɛlen bɔ Europe la bi an bɛ segin des cages en paille. Ok. An bɛ a to i ka ji dɔɔni min an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna la.